Dego min mongo ka garabale wule ka boya ne ko ni chorobay ne bal nyini famo fe garabale na tola ko ngadne sabla ambe be herade tawro shito mulu ni garabale nde ganu ga wuli utale garabale utayo nyoroy anjigu bukabi anjigu buka shini no mbafe na tola jamana club ne shuma amunu ja chuko nugo ngata yoro mina amitai nugo ngatuya amituya nugo ande tuyare amata anjigu ko ni anjigu yebi anjigu yeshini kakeni nega famiyali u kɔni ko an ka wuli an sago t'an yɛrɛ la n'an wulila a bɛ gɛlɛya caman las'a ma parce que nin wagati ninnu na n'i ko an ka clients ka déplacer an nɔfɛ a ma nɔgɔn donc ne ka faamuyali la n'u tun bɛ se ka solution wɛrɛ sɔrɔ hali ni jamana yɛrɛ bɛ jɔ an kɔ kɔrɔ ka u ka sécurité kɛ donc o ka di an ye ka tɛmɛ wulili in kan an kɔni b'o wele-welemada de kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma hali n'u bɛ se ka na u yɛrɛ b'a ta garabali ta en charge ka se ka ko ninnu sigi bɔlɔ kelen kan donc ka se ka an sécurité an ka to yan o de ka d'an ye nin wagati in na an bɛ wagati min na déplacement a bɛ na ni ko caman ye mɔgɔ caman bɛ an tɛ baara jɔlen na an bɛ ɲɔgɔn dɔn mun kɛ an b'an ka hinɛ sɔrɔ ɲɔgɔn bolo mais n'a fɔra an ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ bɛ yen o b'a ka hinɛ sɔrɔ dɔ bolo k'a to fɛn t'a bolo n'o olu bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ olu tɛ se ka ɲɔgɔn ta kɔni ko a bɛ wuli ma kuma si fɔ an ɲɛna ko an bɛ se ka min yɛrɛ lagali mɔgɔ ɲɛna an ka dɔnni kɔni ma s'a ma nka ye fɔ an bɛ taa yɔrɔ min na kungo kɔnɔna don kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ n'i taara mɔgɔ bila kungo kɔnɔ an bɛ de jamana den kelen ye bon a bɛ taa bɔ fɛn minɛ a bɛ n'olu yɛrɛ kamana quoi ko bɛna an bila ka taa santigila santigila dun kungo kɔnɔna don kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ n'an taala a ma waati bɛɛ quoi a kɛra waati dɔ la an ye tile dama yɛrɛ bila an ma misi yɛrɛ faga k'an ka nisɔngoya jira o waati kɔni tɛmɛna o ma se ka ko in bali kɔni an ye min ka bɛɛ ɲini ka tile semaine kelen mɔ an tɛ misi faga a bɛ gɛlɛyaba s'an ma n'an wulila ka taa kungo kɔnɔ k'a fɔ an ka misi ka passe kana fa yan nɔ a bɛ gɛlɛyaba se anw ma a gɛlɛya ka bɔ an ma kosɛbɛ an ka to yan o de ka d'an ye ka sɔgɔ kungo kɔnɔ ta in kan a bɛ belebeleba de b'an ka sɔrɔ la kosɛbɛ n'an bɛ yan nɔ mɔgɔ caman bɛ yen o b'an magɛn n'a fɔra ko an ka taa kungo kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ se ka taa a bɛ gɛlɛyaba de se anw ma.